nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira kɛnparanakaw fɛ Kucala mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ a y'aw bisimila bi alamisa avril kalo tile 18 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka kunu lajɛrɛba senfɛ min bɛ wele ko session ordinaire ministériso min sigilen don jamana kɔnɔna kow ɲɛnabɔli kunna o ɲɛmɔgɔ colonel Abdoulaye Maïga ye laseli kɛ ko faso jamakulu min sigira sen kan février kalo tile 20 san 2023 ko olu ka baara dan sigira. Bi alamisa sɔgɔma Bankasi dugudenw nisɔgoyalenba bɔra k'u ka siraba belebele RN15 minɛ k'u ka nisɔgoya yira ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye min binnen don u ka mara dugumisɛnnin dɔw kan i n'a fɔ Paru ani Sogibiya. Burkina Faso Faransi jamana ka lasigiden minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko lɛrɛ 48 de b'u bolo u ka Burkina Faso jamana bila ni kunnafoniw dira u ka minisiri fɛ min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna tarata don. Amérique ka minisiriso min sigilen don dunanw ka doni ka bɔ kunna ɲɛmɔgɔ Malejadro Mayorkas tangara ka bɔ lagusiliko dɔw ma min kɛra républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn fɛ u y'a jalaki k'a fɔ ko ale de ye gɛlɛya bin États-Unis jamana ani Mexico dancɛ la. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔgɔkun lajɛrɛba senfɛ u ye a laɲini kɛ k'a fɔ ko kulu min ni a sigilen don welebila kama kabiri février kalo tile 20 n'o ye appel 20 février 2023 ye olu ka baaraw k'o bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ni kunnafoni ninnu dira u ka kumalasela n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye VOA Banbara tɔgɔ la Keyatu Tarawele bɛ o kunnafoniw di. A danatigɛliw taara hakɛ sariyaw kan minnu bɛ yamaruya di politikikulu ani baɲumankɛkulu sigilenw ma Mali jamana kɔnɔna la ka baara kɛ ne a sariya kisɛden dɔ bɛ taabolo dɔw waliyaliw kɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka politikikulu bali u ka kulu sigi minnu bɛ komi baɲumankɛtɔnw ani fɛnɛ ka baɲumankɛtɔnw k'olu bali u ka baara fasuguya dɔw kɛ min bɛ dankarili kɛ foroba yɛrɛma hɔrɔnyaw bɛɛjɛ fangaw kannabilaw jamana lakanabolow la ka da minisiriw ka dɔgɔkun lada tɔnsigi laseli gafe kɔnɔ kumakan ninnu kan appel du 20 février ka kulu ɲɛmɔgɔyaso jalakilen bɛ ni jamana ɲagami ni dankariliw ye jamana lakanabolow la sigilenw na ka foroba fanga bila gɛlɛyaw kɔnɔna la ka da communiqué nin kɔnɔkumaw kan. Ni faso jamatɔn ni o ye appel du 20 février san 2023 ye kulu jɛkulu maaw ye u ka nisɔgoya yira ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilina ninnu tali ye u ka tɔn kumalasela n'o ye Ibrahima Togola ye ale ye a ka hakilinaw di a koɲɛ kan Bakasi Kura ale ka kuma baranin na VOA Banbara tɔgɔ la. Ni ye finikomuso ye ka a daji tu a tɛgɛ la o ye a kɔnɔ fɛrɛ bannen de ye fanga tigilamɔgɔw u ye latigɛ mun ta ka an ka jɛkuluw ci latigɛ ninnu an b'a jate k'a fɔ an tɛ latigɛ ninnu an t'u lakodɔn an t'a waleya wa an tɛ baara kɛ n'a ye ka d'a kan olu minnu bɛ latigɛw ta la bi olu yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔ bilen u tun ye saratikan dɔ de ta saratikan in a lakurayala siɲɛ 2 ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka hakilina n'u ka laɲiniw ye jamanadenw sen ma don a la o saratikan ni o sera a dan na awa mɔgɔ wɛrɛ ma se a dan na olu de ka kandilen ye a to a sera a dan na o la anw tɛ olu yɛrɛ lakodɔn fɔlɔ i n'a fɔ maa minnu ye jamana marabaw ye sariya kɔnɔ n'i tɛ maa lakodɔn ka ban a mana wale o wale boloda o bɛɛ ye wale fu de ye i ka bolo kan u bɛ ka fɛn fɛn min kɛ anw t'a jate wa an tɛ baara kɛ n'a ye wa u bɛ fɛn fɛn min fɔ anw fɛ kuma fu don a tɛ jamanadenw ka hakilina la. A bɛna mun kɛ sisan a kan k'a ka baara dabila. N ye mun fɔ anw bɛ baara kɛ ni sariya ye anw bɛ baara kɛ ni hakili de ye. Mais faamaw olu bɛ sariya bila sira kan don. An y'o de fɔ an ka kuma na faamaw de kan ka sariya lawaleya olu de kan ka sariya labato olu kan ka kɛ maa fɔlɔw ye k'o kɛ ni olu yɛrɛ ye tɛ sariya kɔnɔ bilen olu tɛ sariya kɔnɔ u tɛ sariya baara kɛ u tɛ sariya wale kɛ u yɛrɛ bɛ ka min kɛ dɔrɔn min ka di u yɛrɛ ni kun ye u bɛ k'o de kɛ sabu u bɛ ka wale boloda bi saratikan min kun tara ni sarati bɛnkan sɛbɛn min tara sarati n'u a b'a fɔ ko charte de transition u tɛ ka o ka kumakan bato bilen awa jamana sariya bajugu mun fana bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko constitution u tɛ ka o kumakanw bato bilen olu de b'a kɛ sa fɛn mun ka d'u ye u b'o de kɛ waati mun ka d'u ye o de y'u ka taabolo ye sariya sɔsɔla
ale balina ko te o maa o maa bɛ sariya sɔsɔ o tigi bɛ sɔn ko sugu bɛɛ ma an kɔni b'an sigi ni a bɛɛ de ye wa an fana b'an labɛn a bɛɛ kama. alu ko olu bɛ sariya sɔsɔ olu do ko bɛ sariya lu tara kan. mina misali dɔ la. sariya baju de ko ka adamadenw to yen u ka u kɔnɔ kuma fɔ n'a bɛ fɔ ko la liberté d'expression. sariya de ko ka adamadenw to yen minnu ka hakilina ye kelen ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw kɔnɔ walasa k'u ka hakilina ka a yakubaya. sariya de ye nin bɛɛ fɔ nka ni aw ko aw bɛ o hakilinaw kɔ a bɛ olu ka jɛkuluw a bɛ olu ci o jɛkuluw hakilinaw a bɛ olu kɔ olu bɛ fɛn fɛn min fɔ sariya min de b'u yamaruya a la sariya bɛ mɔgɔ min yamaruya ka e ko o tigi t'o kɛ o tuma jɔn de ye sariya sɔsɔ sisan jɔn de ye sariya sɔsɔ. Ka da ni kunnafoni ninnu kan VOA Banbara tun y'a laɲini ka kuma di jamana ɲɛmɔgɔw ma u laɲininen kɔfɛ an fɛ an ka nɛgɛjuru sira fɛ nka an bɛ nin kunnafoni ninnu lase aw ma waati min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye kunnafoni jɔnjɔn ye an ma se k'o sɔrɔ u ka weleli lasigini ko kun kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye jamana camancɛ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankas Mopti mara la u ka dugudenw tun bɔra bi alamisa k'u ka siraba belebele min bɛ wele ko RN15 minɛ k'u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni jɛkulu maramafɛntigiw olu ka dangarili wale ye min talen don ka ɲɛsin u ka dugumisɛnnin dɔw ma i n'a fɔ Paru ani Songibiya. Keyatu Tarawele ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma a ye kuma di Mamudu Gindo ma ale ye nin tɔn ko ladilan jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ ye an k'ale ka kunnafoniw ni hakilinaw lamɛn ka bɔ Bankas. Bon sɔgɔmada na an ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ bi an ye sira bare a sababu kɛra min kama mardi tɛmɛnen an ka kari 2 minɛna Paru ni Sɔngɔbiya cɛ la donc kari 1 kɔni bilala a n'a kɔnɔna mɔgɔ dama bilala donc maintenant an ye k'a fɔ vraiment o gɛlɛya bɛ ka an sɔrɔ depuis le 10 novembre 2021 an ka kari 3 minɛna o yɔrɔ kelen na hali bi an ka balima minnu bɛ otage la an t'u kibaruya dɔn an t'a dɔn u bɛ lahala mun na o kɛra a fɔlɔ ye 2021 filanan kɛra sabanan kɛra ni nin tɛ naaninan duurunan don an ye k'a fɔ vraiment gɛlɛya in dɔ de bɛ ka fara a kan toujours lakanabaliya bɛ sira in kan ani an ka mara kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Bankas gɛlɛyaba de bɛ yen attaque dɔw bɛ kɛ tuma caman mɔgɔ bɛ enlever kari bɛ enlever an ko o kɔnɔna na a ka kan bi an Bankaskaw an ka sigi an ka bɛn kelen kan n'an bɛ se ka min mener comme action o de hukumu kɔnɔna na kunu mairie kuru kɔnɔ Bankas bɛɛ de welela mɔgɔkɔrɔbaw b'o la diinɛmɔgɔw b'o la denmisɛnninw b'o la en un mot dugumɔgɔ bɛɛ de welela donc an bɛnna min kan n'o ye ka sira bare bi donc maintenant o action min décidera o de waleyala bi Bankas la route RN15 n'o ye route de poisson o minɛnen don ani sira mun n'an b'a wele ko route serpentée o fana minɛnen don donc o de ye Bankas kibaruya ye bi a tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ kama an tɛ ka kɛ ko mankan de ka d'an ye an tɛ ka kɛ ko c'est à dire fɛn wɛrɛ de ka d'an ye fitina kama tɛ basigi ɲinini sira dɔ de don an bolo parce que an ye civiliw ye fɛn wɛrɛ t'an bolo se yɛrɛ t'an ye ni nin n'a ɲɔgɔnna tɛ o de kun kɔnɔna na an y'a décider ka nin boloda bi. Kumakan jumɛn b'i bolo kumakan labanna k'a lase Mali marabagaw ma? Kumakan mun bɛ an bolo k'a lase Mali marabagaw ma bi an minnu ye Bankas mara mɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw n'u bolo lakanali o bɛ olu de bolo Ala y'a kɛ a kalifar'u ma bi an ka lakana i n'a fɔ adamaden tɔw bɛ lakana dugu yɔrɔ caman na cogo min na Bamakɔ surtout ville caman na mɔgɔ bɛ lakana cogo min na an ka kan ka lakana ten parce que an ka hakɛ dɔ de don bi an ka miirina na an bilalen don an yɛrɛ ma surtout Bankas cercle n'i y'a lajɛ pays dɔn kɔnɔ an sɛgɛnna ka tɛmɛ cercle bɛɛ kan ni kariw jɔra
bangaskaw de bɛ identifier k'u minɛ ka taa n'u ye bangaskaw de bɛ attaquer mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ circuler lafiya la u tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ an de bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ donc maintenant an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u k'u hakili to la u ka an lakana. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Sahel marabolo kɔnɔna la Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye dɔ fara u ka fanga marali hakɛ kan o y'a sɔrɔ kunnafoniw binnen don k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ barosigiba ye o kan ka kɛ faso jamana ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ wele nanzarakan na ko assise nationale a ŋunuŋunukan kɔni bonyalenba don nin waati in na u ka jamana kɔnɔna la VOA Banbara ka kunnafonidila Kader Traoré ye kuma barani tɛnkun Burkina Faso jamanaden dɔw la ka bɔ Wagadugu an k'o kunnafoniw lamɛn. Burkina Faso ngo ŋunuŋunu kuma bɛ fɔra ka yira ko furancɛ fanga ɲɛmaaw bɛ fɛ ka dɔ fara olu ka jamana mara janya kan min bɛ se k'a to olu tun ye latigɛ min ta k'o bɛna fanga di maa gwansanw ma juillet kalo nata la ka dɔ fara o kan hali n'a sɔrɔ nin kunnafoni nin ma sɛmɛtiya fɔlɔ a yira ko olu ye baara min daminɛ yaasa ka se ka basigi segin ka na jamana kɔnɔ olu ko ninnu ma da kelenya fɔlɔ o de kosɔn kabiri waati damadamani jamukanw bɛ kɛra ka yira ko ni dɔ ka ɲi ka fara furancɛ fanga janya kan kunu sufɛ anw y'an senfa ka se furancɛ fanga ka daga ɲɛfɛ maa minnu bɛ sigi o yɔrɔ la n'an bɛ olu wele ko veille citoyenne Lisa Sawadogo y'an bisimila o yɔrɔ la an mako tun bɛ masakɛ la min bɛ se ka jamana in mara masakɛ min bɛ se ka Burkina ta ka Burkina mara ka ɲa an mako tun b'o le la ala y'a kɛ an y'a filɛ kapitɛni Ibrahim Traoré bɛ se ka jamana in mara donc a bɛ waati min na sisan k'a fɔ ko o bɛna lalɔ o kɔni kuma tɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko a tɔ tɛla kalo 2 ou bien kalo 3 maa minnu b'o ŋunuŋunukan na o kumakan an b'a ɲini u fɛ a ka to o kɔnɔ quoi nka furancɛ fanga juru bɛ se ka janya n'a sɔrɔla sigikafɔ ma se ka sɔrɔ o ra wa an bɛ wele ko assise nationale o jamukan tun bɛ jabarani so la min tɔgɔ ko BF1 Dacier Bendote ale ka hakilinata ye. Si on doit aller aux assises, si on doit utiliser n'an kan ka taa sigikafɔ la hali ni miliyɔn 5 lo kan ka don a la an bɛ lahara min na bi miliyɔn 5 ka ca o ma o b'o ta ka t'o dɔrɔ ten kamasɔrɔ sɛnɛkɛlaw baarakɛlaw ale ni kasodenw bɛɛ lajɛlen bɛ farala ɲɔgɔn kan ka ɲinini kɛ ka taa di aw ma kɛlɛ ni banko sababu la o kɔrɔ ko burkinabɛ dɔw bɛ dɔw ɲa sigikafɔ kan ka taa kɛ ni min ye jamana ko la ni président sɔnna ka taa sigi nin na a n'a ka sɔrɔsiw kɔni a ye janfa siri o la. Alexandre Kaba Jakite ka fɔtara k'ale to Bohodi la so dugu kɔnɔ ale ko janya kun tɛ furancɛ fanga la n'i ye ko min fɔ k'i bɛ se k'o kɛ n'i ma se k'o kɛ sigiyɔrɔ di maa wɛrɛ ma. Transition bɛ pouvoir militaire o kɔni baara kɛra an y'a ye o ye kɛlɛkɛminɛnw san caman pour que sa kɛlɛ kɛ mais olu yɛrɛ de tun ye wagati dɔ di ko n'o wagati sera o bɛna pouvoir bila civil b'a ta donc pour moi c'est normal n'a wagati sera fana o yɛrɛ ko ka kumakan bato olu militaire olu u kɛlɛ kɛ cogo la n'olu yɛrɛ engagé no civil bɛ se ka kɛ fanga la olu to ka kɛlɛ kɛ c'est pas forcé k'o ka kɛ fanga la pour que ka se ka kɛlɛ kɛ. Amidou Sawadogo ne ale ye la patrie ou rien ka président national ye ale ko a ma jɛn ni kumakan ye ko kalafili tɛna kɛ assise nationale foyi fana tɛna kɛ tuguni. Entreprise minnu b'u la ko n b'a fɔ ye cogo min na usine ninnu k'a fɔ k'a bɛ bɔra an yɛrɛ de poche la k'a kɛ jɔn de tun b'a lɔn ko Burkina bɛ se ka nin kɛ mɔgɔ si tun t'a lɔn k'a bɛ se ka kɛ mais ale Ibrahim de k'a lɔn k'a fɔ k'a lanin b'a ka jamanadenw na a b'a lɔn k'an bɛ se ka ko dɔ kɛ et puis a ka waleya fana a bɛ kɛra. Non élection non capitaine Ibrahim Traoré kɔni ne kɔni bɛ min miiriya comme a mana kɛ cogo o cogo a kelen tɛ jamanaden ye voilà donc sinon an n'u bɛ min yera a ka ko la san 50 ɲɔgɔn la an n'u b'a dira ma nin fanga nin kunna. Kuma kɔni o taara da kelenya ka se ka fɔ ko waati damadamani san damadamani ka se ka di furancɛ fanga ma tuguni yaasa kapitɛni Ibrahim Traoré ale min ni furancɛ fanga nin kunna a ka se ka baara ɲɛnama kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la ka basigi segin ka na jamana kɔnɔ ani ka maa jugu gɛn ka bɔ an senkɔrɔ la nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ to Burkina Faso jamana kan baw u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ ka taa Faransi jamana ka lasigiden minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ ko lɛrɛ 48 de b'u bolo ka Burkina Faso jamana bila min kunnafoniw la sera AFP ale ka bi alamisa kunnafoni di senfɛ o kama VOA Banbara ka laselikɛla an ye Kader Traoré sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale bɛna ka na walawalali kɛ an ye Kader i n'u la. An la Mariam an la VOA Banbara kan lamɛnnikɛlaw bɛɛ. Ayiwa e bɛ se k'a fɔ an ye mun kosɔn ɲɛmɔgɔw Wagadugu olu ye Faransi ka lasigidenw gɛn ka lɛrɛ 48 d'u ma k'u ka jamana bila. I n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na ministre min ni Burkina Faso ka kɔkan kow kunna n'an ko ministre des affaires étrangères ale ye laseli bɔ
minnu laban fɛ k'a fɔ ko faransi ka lasigiden saba minnu sigilen bɛ burkina faso ni ale ye madame Guinaël Abouzi ye ani Hervé Fourier ni Guillaume Rizaché ni olu bɛɛ ka baara ye ka se ka ladonni kɛ ka taa politigiko ra ko olu ka burkina faso bila yanni lɛri 48 kɔnɔ. Ayiwa burkina faso kan ye lasiri min bɔ olu y'a jira ko nin maa saba ninnu ko o da bɛ yuruguyuruguko ra minnu bɛn tɛ ni burkina faso taabolo ye an minnu wele ko activité subversive nka o danna o dɔn in na o m'a walawala k'a fɔ fɛn min kama u bɛ fɛ ka nin maa saba ninnu bɛn ni a sɔrɔla nin activité subversive ninnu olu ye fɛn min ye ka taa nin maa saba ninnu ka baara ko ra faransi ka lasigidenso ra. Nga n'i ye jateminɛ kɛ Faransi ka minisiriso min sigilen don u ka jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna o minisiri n'o ye Christophe Lemoine ye ale ye laseliw kɛ ka jaabili kɛ nin koɲɛ la k'a fɔ ko kumakan minnu n'o bɔra Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye manamanakanw de ye e bɛ se ka mun fɔ an ye o yɔrɔ la? Ayiwa an y'an sen ta ka se Burkina Faso ka minisiriso min ni kɔkanko kunna ayiwa an sera o yɔrɔ la o ma sɔn ka ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ nin kosɔn u bɛ fɛ ka nin Faransi ka lasigiden saba minnu gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ayiwa a bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Faransikanw kɔni ko olu bɛ jɛni tɛ nin ladɔnni min ye sabula a maa saba ninnu ka baara ci tɛnkuni tɛ ka sin ko yuruguyuruguko ma ani ko Burkina Faso jalaki min lara olu kan olu bɛna sɔn ni o ye aw yɛrɛ sera ka maa kelen wele ninnu maa saba ninnu cɛ ma min ye Guillaume Rizaché ye ale ka baara kɔni o ye ladonni ye ka taa politiko kunna nka a bɛrɛnnen don kosɛbɛ kunnafonidilaw fan fɛ an minnu wele ko conseiller média ayiwa an sera k'ale sɔrɔ nɛgɛjuru kan ale y'a ɲɛfɔ an ye ko ale ma faamuyali kɛ mun de kosɔn o bɛ ale yɛrɛ dɛnna sabula ale dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ sabula ale ni Burkina Fasolakaw kɔni olu bɛ baara ɲɛnama kɛ ɲɔgɔn fɛ o delila ɲɔgɔn na ani ko min bɛ olu cɛ bɛnkanfɔ ani sikafɔ min bɛ ale ni Burkina Faso ka kunnafonidilaw cɛ o ko kɔni o y'a jira k'a kɛ komi ale kɛra Burkina Fasolakaw yɛrɛ ye ayiwa ale ko ale dusukun tɔɔrɔlen don nka ale tɛ ka ko wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ o ye laseli min bɔ kɔni ale wajibiyalen don ka ni laseli min bato a ko yanni don fila ka se ale na Burkina Faso bila ni dusukun tɔɔrɔ b'ale ale fɛ. Kader Traoré an ka foli b'i ye nin tun ye VOA ka laselikɛla ye ka bɔ Wagadugu ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Centrafrique jamana kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ye ale ye tile fila taama kɛ min daminɛna kabiri kunu araba ka taa Centrafrique jamana kɔnɔna la ani u ka jamanatigi Faustin Archange Touadéra ye ɲɔgɔn ye ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila cɛ teriya siraw olu kan a yirala k'a fɔ kɔni ko ŋunuŋunukanw gannen don nin waati in na k'a fɔ ko fɛn min ye Rusila jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo ani u ka finitigiw ye k'olu yelen don Centrafrique jamana kɔnɔna la Touadéra ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ baaraw ye o tako filanan o bɛna kɛ ale yɛrɛ fɛ ka taa parikaw fɛ yen an balimaw an ka foli b'aw ye an b'a lase aw ma ni waati in na k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛ sira ni jabarani siraw bɛɛ lajɛlen kan nin bɛna an tɛntɛn ka don jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ aw k'an bɛɛ sɔnni. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. An balimaw an ka foli bɛ aw ye hali bi aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn États-Unis jamana kɔnɔna la républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu bɛ wasabulon kɔnɔna la n'u ye chambre ye olu ye jalatigɛli kɛ kunu araba k'a fɔ ko u bɛna wote kɛ min ka kan ka kuncɛ ni kunɲɔgɔn laban in na n'o ka kan ka kɛ ni hakilinaw tali ye ka dɛmɛ labila n'o bɛ bɛn dollar wari miliyari 61 ma ka taa di Ukraine jamana ma ka fara o fɛnɛ kan ko dollar wari miliyari caman wɛrɛ bɛ yen min labɛn baaraw bɛ sen na n'o ka kan ka labila ka taa di Israël ani Taiwan de o jamanaw ma an bɛ to Amérique jamana kɔnɔna la Amérique jamana ka ministre min sigilen don dunanw ka doni ka bɔ kunna ni o ye Alejandro Mayorkas ale
kisira ka bɔ jalatigɛli ni kɔrɔmatigɛli kan dɔw ma ka bɔ républicain ka bɛrɛbɛrɛli tɔnw yɔrɔ min kɛra kunu araba ni a yirala k'a fɔ ko ale de ye wulikajɔ gɛlɛyabaw lawuli Amérique jamana ani Mexico o dancɛ la. Mohamed Touré, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. A ye l'ère damadɔ dɔrɔn de kɛ sanfɛ wasablon la Sénat fɛ n'o ye démocrates ka wasaden caman ye k'a jira ko Amérique ɲɛmɔgɔ nin ka kiritigɛ min kɛra o tɛ basigi ye. San kalata camancɛ la jamana kɔnɔtala babu min tintina a yɛrɛ ma yɛrɛfɔ ko dɔ kɔnɔ min bɛ démocrates ka jamanakuntigi Joe Biden bila ka républicain jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump kɛlɛ. Laadalamaw n'o ye conservative olu bɛ ministre Alejandro Mayorkas jalaki ko a ye Amérique woroduguyanfan dancɛ kɔma falen ka kɛ sɛnsɛnna ye. O de kama u ye kiritigɛ dabali koɲɛw dabɔ a kan. Février kalo camancɛ la ministre min si bɛ san 64 na o jalakilen do wasablon la yɔrɔ min na laadalamaw kɔrɔsigiw ka ca. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ laɲini min senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ feere kɛ sirabadaw la ani ka fara delilikɛlaw kan k'olu ka sigili sirada kɛrɛfɛlaw la kɔnnen don ni k'u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ Abidjan o dugu kɔnɔna la k'a kun de ye ko ka ɲɛda kura di Abidjan dugu kɔnɔna ma. VOA ka laselikɛla Alain Amoshi ka bɔ Abidjan. Ni musomanniw caman ni kameledenw yala ka feerekɛlaw la Abidjan sirakun ni a Carrefour la bɛ natili kɛ fɛn na min welelen don Abidjan duguɲama fɛ duguba ɲami. Ale kɔni y'o kɛ sababu ye ka darili yala ka feere sirabakun na ni wotorokusew k'o bɛɛ haramu. O hukumu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni y'o ka baaraw daminɛ n'o kɛlen de ka degun lase maa caman ma i n'a fɔ Amadou Abayize ale ye centre feerela ye. Ils ont pris mes deux frères. O la o ye ne balimakɛ fila minɛ ka taga Makala n'o ye Abidjan kasobonba ye. Fɔlɔ i tun mana minɛ ka se yen i tun bɛ dɔgɔkun 2 dɔrɔn kɛ nka sisan ko fo kalo 6 anw kɔni b'an yɛrɛ ɲinina yan anw tɛ son ye ni kɔni de bɛ anw dala yan dɛ. Min wele ni filɛ ye Abidjan kin fɛ ko duguba ɲagami o ye ko ye min kɛnen ne ka Ivoirien ka capitale sɛgɛ kabini wagati jan ka dankari o la o ye Ivoirien caman ka hakilina ye nka dɔw fana ma sɔn o ma i n'a fɔ Fofana n'a ɲɔgɔnnaw ale b'a yira k'a fɔ ni hakili jagamabɔ ma kɛ a bɛ se ka kɛ dankari ye caman ka dayɛlɛmɛ la. Ni koɲɛ in labɛnni fila Abidjan kin fɛ n'o kana ka waliya o tɛ se ka kɛ ni maaw gɛnniya ka bɔ sirada la maaw tɛ se ka to lu kɔnɔ koyi sokɔnɔna kow tɛ se ka ɲɛnabɔ so kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ kɛlɛma le ni kɛlɛmana ɲagamini ni jateminɛ bɛ kɛlɛ a bɛ dilan ɲɛ min na nka k'a fɔ mɔgɔw kana bɔ sirada la o tɛ se ka kɛ an kɔni b'a ɲini o fɛ ka hakili jagabɔ caman kɛ fɔlɔ. Ni y'a san damadɔ ye Awa jagoyala ka bɔ yala ka feere la kana segin ni sirakun na nka bi a kana ka nin yɔrɔ in to yen a ko anw ma a ka diya ye ka magasin ta nka n'ale ye magasin ta magasin sara wari tɛ sɔrɔ koyi. A ma diya n'u yɛrɛ ye ka na sigi sirada la yɛrɛ ka feere kɛ fana ni a diyala n'u fana ye cogo min na an tɔɲɔgɔnw bɛ sigi la magasin kɔnɔ ka feere kɛ ni an fana bɛ fɛ ka sigi magasin kɔnɔ ten ka to ka feere kɛ c'est parce que sisan magasin sɔngɔ ka gbɛrɛli magasin sɔngɔ ka gbɛrɛ i ye feere min kɛra sirada la ni i yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔla a la i m'a dɔn i bɛna joli yɛrɛ ta ka taa magasin tan magasin fana ni kalo sara i bɛna magasin sara joli ka bon sara joli k'i ka den filɛ cogo di. Asetu Santani Shege ale bɛ feerekɛla ye kabini san 2020 a bɛ 2000 ɲɔgɔnna sɔrɔ tele kɔnɔ ale bɛ fɛn ka magasin ta nka se t'a ye ka o magasin ta a b'a ɲini Abidjan kin fɛ a ka nɔgɔya don a ka koɲɛ ninnu la. An bɛna mun kɛ sisan an tɛ taa ekɔliso la an bɛna an débrouiller ka wari dɔɔni dɔɔni ɲini k'an na besoin kɛ mais n'an mana feerekɛyɔrɔ la an tɛna wari sɔrɔ kɔ tuguni comme u ko ten u y'a filɛ kɛ u ye baara ɲini ka d'an ma. San 2013 la jamana ɲɛmaaw y'a ɲini ka darili bari Abidjan karikun na siradaw la nka waleyaw ma se ka kɛ u ye darili cari Nagbo Debale fɛ ni hakilina ɲuman ye ka bɔ gouvernement fɛ. Fɔlɔ darili yɛrɛ tɛ fɛn ɲuman ye jamana ma an b'a lɔn o bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ nka i kɔni mana bɔ i bɛ darikɛla le fan bɛɛ sirakun na Abidjan marabagaw ye nin hakilina min ta nin ye ni kɔni ye fɛn ɲumanba ye ne ka jateminɛ kɔni na. Commerçant minnu bɛ yen ni magasin t'o bolo ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ o commerçant ninnu bɛ Côte d'Ivoire la o ka jɛnkuru bɛ min yira i n'a fɔ Onora n'a ɲɔgɔnna caman o min ma jɛn ni koɲɛ nin ye ale min bɛ kako baara 300 ni kɔfeere tere kɔnɔ ka waga 8 ni waga 12 sɔrɔ a t'a fɛ k'o baara in dabila.
a n'a fɔla k'i ka bɔ yan i bɛ taa vagabondya la sira kan walima i bɛ kɛ soni an dun bɛ don min na komi bi ne tɛ sonyɛni kɛ ne bɛ n dayɛlɛ mɛ nin ɲini baara la yan nka si tɛ se k'a fɔ ne ma ko taa kaso la sabu ma sonyɛni kɛ denbaya caman i n'a fɔ ka di jumanden n'a ɲɔgɔnnaw a ka dɔw ye ka bɔ yen sirada in na nka cogoya tɛ yen u ka baara bɛɛ lajɛlen de gulonnen ne nin na a ko ale ma ban gouvernement ka décision ma nka olu ka dayɛlɛmɛ bɛɛ lajɛlen de gulonnen no nin baara in na kabini ne ka dɔgɔ n bɛ CP1 na fo ka na n kɔrɔbaya ka na n se BTS kilasi la ne ka dayɛlɛmɛ ne ka okɔlisara ani ne ka fanisan sɔngɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin baara in de la o la ni kalan tɛ yen don min na ne bɛ na n ba dɛmɛ ka nin baara in de kɛ an ka musaka bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin de la hakilina in bɛ se ka waleya cogo jumɛn n'a ma kɛ ni degun ye ka taa se dugudenw ma. Alain Amonchi, VOA Bambara, Abidjan. Ka da ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kan sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Alidu Wedarago bolo ka bɔ Bobo Julaso. Fɔlɔfɔlɔ Burkina Faso ballon jingbe o tun ye Bobo Julaso ye fo b'a fɔ a ma ko pépinière du football ko ballon ko o nan ko foro bi a tiɲɛna Bobo ballon benna Drissa Traoré ale ye ballon kanubagaba ye ligi ɲɛmɔgɔ dɔ le fana. Joueur baba joueur tɔgɔtigi minnu tun b'an ka ballontan na o man ca tuguni ni yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ni tu ko Racine ni fonctionnaire bi jouera i b'a lɔn à une personne près mɔgɔ kelen dɔrɔn kɔ mɔgɔ minnu bɛna na jouer mais bi an ka joueur filɛ mɔgɔ t'o lɔ donc o ti baara kɛ k'o yɛrɛ yira i bɛ taa équipe kɔnɔ i bɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila le lɔ a tɔ ninnu bɛɛ ye anonyme. Gafar Lengani ye ballontan la kɔrɔ ye degeli kalamɔgɔ fana lo yan Bobo Julaso. Bibi na ni ballontan taara niveau wɛrɛ la voilà ti comme fɔlɔ la où bon plaisir le tuguna n'an ye ballontan kɔnɔ bon bibi na ballontan fana kɛra business ye voilà le fait k'a kɛra business ye nin voilà ni moyen fana tɛ yen il y a centre de formation Jolo Bobo yɔrɔ la n'i y'a ta Raimo olu ye centre de formation structuré ka fara IFA Matruko kan bana bon denmisɛn Jolo Bobo denmisɛnninw ka ca bɛɛ bɛ rêver ka taa Raimo na bɛɛ bɛ rêver ka taa IFA Matruko bon alors que IFA Matruko se ka bɛɛ ta Raimo fana se ka bɛɛ ta n'a y'a sɔrɔ ni Raimo a ɲɔgɔn tun ka ca IFA Matruko ɲɔgɔn tun ka ca Bobo la an b'a lɔn Bobo talon ɲɛnamaw bɛ se ka bɔ caman. Yaya Milogo yi ballon kanulaba ye Bobo kɔnɔ a fɛ ɲɛmɔgɔw le ma tilen. Dirigeant ko baara wari yɛrɛ bɛ di dirigeant ma ko ka ballontan yɛrɛ cogo filɛ bon ni kɔngɔ b'a tigi yɛrɛ la o ne ye miliyɔn 2 di o tigi ma o a kuma bɛ se ka ɲɛnabɔ ni cogo in na kɔngɔ dɔ bɛ se ka ballontan ɲɛnabɔ a tɛ se don. Bobo Julaso ballon benni banaw ka ca o ye Ousmane Compaoré Lato ale ka miirinata ye degera kalamɔgɔ lo ballontan la kɔrɔ lo. A bana premier infrastructure t'an fɛ ballon bi tan ka ɲa yɔrɔ min na nin o t'an fɛ a filanan an ka formation qualité man ɲi tuguni komi mɔgɔ t'u former ka ɲa cogo min na denmisɛnya la a sabanan denmisɛnw ka championnat ti tan ka ɲa donc denmisɛnw ti wuli n'o ka qualité ye a naaninan ballontan tɛ se ka taa fana bibi na a kɛra industrie ni wari ma don a la k'a labɛn ka ɲa fɛn b'a to yanni san dama dama an ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ ka don. A tun bɛ ka gɛlɛ fɔlɔ ko Bobo Julaso équipe dɔ bɛ deuxième division dafɛ i n'a fɔ Racine bi min na bi. Alidu Wedarago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. An balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bɛna dan sigi bi VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na min labɛnna ka bɔ Washington DC ka foli ni tanuni kɛ ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ a bɛ se k'aw sɔrɔ an ka radio fiɲɛsiraw ani an ka jabarani so la fɛn min ye an ka bɔlɔlɔ ye Facebook YouTube ani Instagram aw bɛ se k'an sɔrɔ la aw minnu b'a fɛ k'an bataki aw bɛ se ka bataki ci n'aw tɔgɔ aw jamu aw bɔyɔrɔ ye ka sɔrɔ ka bataki d'aw kan an ka WhatsApp bɔlɔlɔ sira fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux.
La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires